wala ñuma don foli be kura kala se aw ma fo info aw sigor la ambal ma bamananga mena mali kono ani mali ko ka ambadira aw la ka fo ni bamananga kuna fani wakati selen wala lu mena ke monu kono kuma la aw ye mali kono ani ko kan kibera uludedu amba fu ko ni o kuma slo ko dangana kuna fandam na ambadira aw la ka fo ko femi mali jamana kiriku nyana bo ministry so e atogola chakaro uluka sa rapport dili kene sigira singa ka betene marsikalo klebi sabama ministry so ko fole yala mini ay faranyo ngali kani maba chama nye kata bara in sheria sheriff la jabaran so tokola adu kamaran sabatara wele ya bara ke anga janganya madalike ni lajere bami fleni nabe talike ministri somi ka bara nyeshinembe kiriko ni bunaramaden hakaw dafalima mali jamana kono lada do ubolo sanwo san uka san bara kelen ko daira jamana mimbe talike kiriko bunaku ka mali jamana kono bara kerenkereni senfe no san bafla ani mugani worotay a baraw sebakoro yakubara jamana fantan nani bela jelena kiri blon ani kiri soula a yera ka foko ni rapportin abkumana bunaramaden hakew olu la fasali ko nyumon jo shariaw sabatili ani nyangini wale munu taraka nyeshi manana makosmaluma araporin kumana oko bela jeleka a secrétaire général akafola ni bara ko folen bonyedo ani bonyama segido kanyeshi jamana konodoma hakaja mime talike uka baraka node ka koma seginke baraba munu kero ufe sankonnana kanyefolika oko bela jelena munu be talike kiriko binakuka jatemine a yera kafo ko baraba munun kera ministri sofe ana aka chakedaw jamana fantan nani bela jelena a bara nunu joworo yira wa akera sababu nyumaye jamana konodon ukado kafo ko ministri soin ko asiglimbe jo shariaw ani bunaramadew ka hakew olu la sogoni ko nyuma kama la jare kera wakati krenkreni ministri ana barake nyogon uka nyefoli chamanke kiri ko kan sabula kiri ye fen na ma nyefo adomaga nganaw fe famuti soro ala o siratige fe ministri so aka secrétaire général ka la cellule senfe ay nyefoli chamanke kiri tigetogo kiri labaratogo kiri tigilamaw fe kase jamana konodoma ministri so na barake nyogon munu be talike kiri so ani kiri blona o ma kelengelena bela jele bora ku ka san barakelon ani sankura barabolo dalon ki dado la ka fesefeseli kala yesa bela jele se ka fam amba wala donner ka foko ni la jeren ni nake a chien flana ye ministri somi ka bara nyeshini be kiriko ani bunaramadeya jo shariaw la sabatilima mali jamana konnana uya ira ka fo ko bara inato sena yasa jamana konodo na se ka famu kiribe tike tugomuna ani kiribe boli tugomuna jamana konodo ka bela jele ka do ka fo kiri sigilembe jamana konodo de kama kiri la fasa ko nyuma abike sababu nyuma jamana konodo ma bawo uka jo shariaw nu ka hakew olu bela jele na matrafa ka nyeshu uma bara ko fole kera wakati krenkreni ministri na barake nyogoni nyonche bunyeni karamani ni sodia kono bara uka soroka kuncheni araporin tali kadi ministri ma amete o kene ko folin ka femi kiriku ministri ay faranyongal keni sigin kulu kuma baw do ye anga janga nyamadalike Amadou Camara ni sama tarawri ka kuma galamala mbaw be fuka wala nyumandon donc ambe kena minkan anga rapport annuel remise Kenei. 2025 konnana ministère de la justice boraka bara chamanke et akera ladaye ambulo 100 amban sigi ananga partenaire ani an deme bagaw ani anga barakelaw be ka jatemne santemene konnana bara jumeni de seraka ke anga ministère kono e maje jumenu yira a bara konnana an kanka minke pour que a baraw aka seka sankorota bara en ka seka nye kosobe amba fo mi mako perspective o bara o keli e wajibiye parce que an sigi kun o ye ka mali dew ani mogo minu sigilembe mali territoire kan ka fereke justice aka seka ke be sagoye be ka hake o ka seka sabati be ka hake o ka seka respecter anga la ni yodi donc ambo baraw de kono ni bo barake wajibi do au moins sans kono chien kelen ikana contrat nduike ikana ira citoyen na an sera ka bara minke au flé bara nu ou sera ka nani impact mi au flé akadanye ka se yoro mina au flé amago be deme mina au flé donc maintenant au bara au kakan abe fo de mako redevabilité ka foko isigira
i b'i sago kɛ ka tɛmɛ o banna ministère de la justice la donc an bɛ min nɔfɛ n'an ye baara min kɛ san kɔnɔ an bɛna ɲɛfɔ an sera ka min kɛ min ma se ka kɛ kun jumɛn na a ma se ka kɛ donc san nataw la an kɛn bɛ ka fɛn jumɛn de boloda o kɔnɔna na aw bɔra k'a kɔlɔsi an ka service caman ye baara kɛ service bɛɛ ye baara kɛ donc an ka service mɔgɔw ka taa secrétaire général la chef de cabinet ka taa bila fo an ka agent assistant minnu b'an dɛmɛ an ka baaraw la bɛɛ ye i jɔyɔrɔ fa bɛɛ ye i jeniyɔrɔ fin bɛɛ ye baara kɛ vraiment an nimisi wasara kosɛbɛ n'i y'a ye ni résultats bɛɛ sera k'a kɛ n tɛna segin a résultats bɛɛ kan kelen kelen n'i y'a ye a sera k'a kɛ bɛn de kɔnɔ a sera k'a kɛ kelenya kɔnɔ a sera k'a kɛ parce que bɛɛ y'i yɛrɛ di ni bɛɛ m'i yɛrɛ di baara tɛ se ka kɛ ministre kelen tɛ se ka foyi kɛ segal kelen tɛ se ka foyi kɛ chef de cabinet kelen tɛ se ka foyi kɛ chef de service kelen kelen u tɛ se ka foyi kɛ pour que baara ka se ka kɛ il faut que an bɛɛ de ka an fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ de ka kɛ kelen ye pour que baara ka se ka taa ɲɛ an y'o faamu et puis au baara bɛ ka kɛ ministère la vraiment je suis très content très satisfait et très fier de vous très fier du travail que vous êtes en train de réaliser tous ces résultats n'a y'a ye an sera k'u sɔrɔ c'est que vraiment bɛɛ de y'i cɛsiri ka taa département services centraux juridiction cour suprême min ye institution ni juridiction ye ka taa bila an ka partenaires techniques et financiers la donc vraiment ordre professionnel la presse la communication vraiment bɛɛ y'i yɛrɛ di bɛɛ ye baara kɛ et puis an bɛɛ dara la k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ fasojɔ baara don an bɛɛ dara la k'a fɔ baara in nafa b'a la donc an b'o sira de kan hali bi an b'a ɲini ala fɛ a k'an dɛmɛ o sira kan a ka na ni bɛn ani kelenya ye an ka baara in kɔnɔna na an y'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ de kelen ye an bɛɛ de duba kelen ye ala k'an kɛ duba denw ye donc ka ɲɔgɔn minɛ ka cɛsiri ka baara kɛ pour que du ka yiriwa pour que du ka taa ɲɛ n'i y'a ye an bɛ se k'o bɛɛ kɛ o y'a ye président de la transition chef de l'état le général d'armée Assimi Goïta ale ka danaya ban kan a bɛ ka an dɛmɛ a seko bɛɛ la a bɛ k'an bilasira premier ministre le général de division Abdoulaye Maïga ale fana bɛ ka instruction d'an ma k'an soutenir k'an bilasira ɲuman kan ani an collègue minnu bɛ gouvernement kɔnɔ minnu bɛ ka an dɛmɛ pour que baara in ka se ka kɛ donc an b'u bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn an bɛ peuple fana bɛɛ fo parce que justice a bɛ boli peuple de kan peuple ka hakɛ o de bɛ traiter justice la kiiri tigɛtɔla a bɛ se ka kɛ dɔw ka hakɛ a bɛ se ka bɔsi u la fili bɛ se ka y'a la fɛn wɛrɛw bɛ se ka y'a la donc fɛn o fɛn min kɛra tiɲɛni ye ka sɔrɔ a ma laɲini vraiment an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ u ka yafa mɔgɔw ma fili de y'u sɔrɔ. kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛ nɔbilela Wave ani Ora Bank fɛ jɛɲɔgɔnya baara hukumu kɔnɔna na kɛnɛ nin sigira ka bɛn marisi kalo tile 30 ma min ni a ye fara ɲɔgɔn kɛ ni maaba caman yeli ye kɛnɛ kɔnɔ a seyi 2000 la hôtel Masali la Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Abdulkarim Sagoni Baba Keta de tun bɛ an ka jɛn ka ɲamadali kɛ sɔrɔlenw na. Bolonɔbila sɛbɛn min n'a kɛnɛ filɛ nin ye nin bɛ baara ɲɔgɔn da sabatili kofɔ Wave ani Ora Bank ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye k'a fɔ ni cakɛda fila ninnu n'o ye Ora Bank ani Wave ye client minnu ni u jɛnbɛ o la olu bɛ se ka u ka musakaw kɛ u yɛrɛ sago ye cogo min na ni Ora Bank u ka compte b'i bolo wa compte b'i bolo Wave fɛnɛ kan k'i ka nafolo bɔ Ora Bank compte la k'a bila ka taa Wave kan walima k'a bɔ Wave kan k'a bila ka taa Ora Bank compte kan o baaraw nɔgɔlen de ye nin ye ni cakɛda filaw ka clientw ni ɲɔgɔn cɛ jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen wa ka kɛnɛ a baarada ɲɛmaw ka lakeleli ye musaka tɛ o la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka baara nɔgɔya clientw bolo u mana kɛ jamana fantan 4 yɔrɔ o yɔrɔ k'u ka wariw sɔrɔ u sagoya waatiw la ani cogoya la min ka di u ye baara ɲɔgɔnya ni ye o sira donni ye Wave ani Ora Bank maaw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala fɛnɛ k'a fɔ u ka nin baara in a bɛ jamana sariya o labato nasira bɛɛ lajɛlen ka kɛrɛnkɛrɛnya ma BCEAO u ka sariyaw n'o de fɛnɛ bɛ farafina tilebinyanfan musakako bɛɛ lajɛlen koɲa sariyaw fɛsɛfɛsɛ. An ye baara dɔw boloda a bɛ wagatinin bɔ sisan ka kɛ sababu ye ni compte bɛ mɔgɔ min bolo Ora Bank la i ka se k'i ka wari lasɔrɔ nɔgɔya la i ka Wave compte kɔnɔna la ni wari b'i ka Wave fana kɔnɔ i ka se k'a lase i ka Ora Bank compte la
donc an y'a fɔ cogo min an ka baara fintechw ani bankiw ka baara a bɛ ɲɔgɔn dafa de donc an bɛ baara kɛ ka dan hakɛya dɔ la banki fana bɛ yen n'o ye système financier classique ye olu fana bɛ se ka i yamaruya ka mun kɛ o fana bɛ bonya ni anw ta ye donc a bɛ ɲɔgɔn dafa n'i bɛ se ka wari falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ i mago jɔnjɔn bɛ jɔ wari la heure dɔ la agent t'i kɛrɛfɛ donc ni compte b'i bolo Ora Bank la a bɛ kɛ sababu ye k'i ka wari lana i ka Wave kɔnɔ walima n'a b'i ka Wave kɔnɔ k'a lasigi i ka Ora Bank compte la donc an nana bolonɔbila kɛ DG ye Wave DG ye ani Ora Bank DG donc u nana signature dafa pour que ka se ka maliyɛnw permettre u ka se k'o baara ninnu kɛ tagalen ɲɛfɛ. Fɛn min ye Ora Bank ɲɛmaa ye n'o ye a directeur ye a y'a yira k'a fɔ ni baara in kɔni laɲini ye min ye o de ye k'a fɔ ale ka cakɛda n'o ye Ora Bank ye ani Wave maaw u jɛn bɛ client minnu na ka nɔgɔya ta k'u sɛgɛrɛ u mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka wariko musagaw la kɛrɛnkɛrɛnya ma transfert sira kan ka wari transférer ka bɔ Ora Bank na ka taa Wave kan walima ka wari transférer ka bɔ Wave kan ka taa Ora Bank kan. Ok, ni baara in an b'a wele ko bank to wallet. I bɛ se ka ni exemple di a kan i bɛ se k'i to i ka so i ka salon kɔnɔ i ka compte bancaire b'i bolo i ka Wave compte b'i bolo ka wari bɔ i ka compte kɔnɔ k'a bila i ka Wave kɔnɔ ou bien ka bɔ Wave kɔnɔ k'a bila i ka compte bancaire kɔnɔ ka sɔrɔ i ma déplacer o de yɛrɛ de baara in nafama yɔrɔ ye c'est pour que ka vie nɔgɔya dɔrɔn an ka client bolo client an jɛlen bɛ client mun na ka ko nɔgɔya u bolo kosɛbɛ parce que déjà u ka wari b'u kun n'a b'i kun ka ban n'a jaba bila ka compte bancaire la n'a jaba bila ka taa Wave la k'i mago ɲɛna ye donc fɛrɛ foyi t'o la kɛcogo fila de b'a la i yɛrɛ bɛ se k'a k'i yɛrɛ ye ka se i ma taa yɔrɔ si i b'i ka téléphone ta i b'i ka numéro de compte dɔn i ye numéro de téléphone min di banque la i b'o dɔn i yɛrɛ bɛ se k'i sigilen to k'i enregistrement bɛɛ kɛ n'o ka gɛlɛn mɔgɔ min fana ma i bɛ se k'i déplacer ka taa banque la banque b'i dɛmɛ enregistrement kɛcogo la. Ni baara kɔni n'u donnen nin ye ni cakɛda fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Wave ani Ora Bank ye tɛgɛnɔbila sɛbɛnna o kɛra seereya ye bɛɛ ye min ye u ni ɲɔgɔn cɛ. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Musa Fɔnba ale ka ɲininiw don. Marisikalo tile 27 Farafina tɔnba Union Africaine ye datugu Senegali jamana ɲɛmaakɔrɔ Macky Sall ɲɛ Macky Sall min ka laɲini kun ye a ka kɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa ye ni Farafina tɔnba Union Africaine ka kɔkɔrɔ doni ye. Jamana 20 ɲɔgɔnna de farala ɲɔgɔn kan k'u murukuru ndakoya Macky Sall kɔrɔ Farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ min juguyara n'o bɛɛ ye Senegali jamana min bɛna y'a faso ye o fɛnɛ y'u kɔ don Macky Sall la. Ma hakili juru cani ne caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ politiki bina k'u ka diɲɛseleke naani na sira fɛ kumashuli ko don Macky Sall mɔ ka sabu kɛ Senegali jamana ɲɛmaakɔrɔ ka to fanga la Farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmaaya munumunu da san 2022 a kɛra o ɲɛmaa ye o kumana ko kumashuli don a mɔ. Macky Sall ni y'a dɔgɔkun saba de ye a kun y'a jira diɲɛma na k'a fɔ a bɛ kɛ Farafina tɔnba Union Africaine cɛbɔ ye ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya ɲini. A kun ka kan Farafina tɔnba Union Africaine ka fara ka kɔkɔrɔ don nka o ma se ka kɛ. Ma bɛ se k'a fɔ Farafina ma ɲɛmaa ma deli ka nin na ɲɔna kumashuli sɔrɔ a kɛtɔ ka ɲɛmaaya dɔ ɲini diɲɛseleke naani binakuu kan. Waleya fɔlɔ bɔra a yɛrɛ faso de la n'o ye Senegali ye. Jamana ɲɛmaakuraw Basiru Jomayi Fayi ani Ousmane Sonko olu ma sɔn ka Macky Sall kɔkɔrɔ don ka sabu kɛ k'a ye kow minnu kɛ ka to Senegali jamana kunna ko kojugubaw don. Jamana ɲɛmaakuraw Senegali u jigin bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Macky Sall la ka fɔ kuma min na ni nisɔngoya taamaw bɛ senna fanga sinamatɔnw fɛ a ka fanga nɔfɛ san 2021 ni san 2024 cɛ ko nisɔngoya taama na min fara k'a ka ca Macky Sall ka fanga fɛ. O tɛmɛnen kɔ k'a to fanga na diɲɛseleke naani warisoba Fonds monétaire international FMI o ka juru dɔ dogolen kun do Senegali jamana denw na a bɔlen kɔ fanga na de o juru yera k'o kɛ gɔrɔkɔ juru ye Senegali jamana kana a sababu la. Minnu nsomaw bɔnɛna nisɔngoya taamaw senfɛ a ka fanga kuma olu bɛ wuli ka jɔ la ko fɔ kiiri da ka don u ka mɔɔw sacogo la Macky Sall ka fanga kuma. Nin na ɲɔna jaki ka ye ma nɔfɛ ko maa siya ka laban ka ta Farafina jamana ɲɛmaaw fɛ k'o kɛ Farafina cɛbɔ ye ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya ɲini. A b'a la ta hadamadenya hakɛ labasajɛkuluw fɛnɛ bɛ a nɔfɛ k'a fɔ minnu fara a ka fanga kuma ko man ka bila ten k'o tigilama tɛ se ka kɔkɔrɔ don
ka kɛ farafina cɛbɔ ye Senegali jamana kelen dɛ jamana mugan ɲɔgɔnna farafina jamanaw nɔ olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u fɛ ko tɛ Macky Sall ka diɲɛseregɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya ɲinini ye o jamanaw nɔ farafina tile bi yanfa jamana dɔ dankɔrɔba do Nigeria o farala jamanaw ka minnu da fɛ a ka k'a ye farafina camancɛ yanfa jamanaw minnu fɛnɛ tɛ ɲɔgɔn olu fɛnɛ y'a jira k'a fɔ u fɛ ko tɛ adamadenya hakɛlabasajɛkuluw fɛnɛ olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ maaw ɲuguni na Macky Sall la o de y'a to jamana mugan ninnu bɔra kɛnɛ kan jaraki la k'a fɔ u tɛ se k'a kɔkɔrɔ don nɔn dɛ farafina tɔnba Union Africaine sariyaw la n'a kuma lasera ye ka bɔ kuma dɔ la ka taa kuma dɔ la ko maa ma kuma o bɛ sin k'a kɛ farafina tɔnba Union Africaine cɛbɔ ye wale kelen farafina tɔnba Union Africaine a jamana 55 ma na sigi sigiyɔrɔma 3 minnu fɛ ko tɛ n'olu ma sigiyɔrɔma 1 bɔ o bɛ sin k'a kɛ cɛbɔ ye nka mugan o cayara ka sababu o tɛmɛna sigiyɔrɔma 1 kan maa min maloyara nin ko in nɔ maso minnu ka fɔ la Burundi jamana ɲɛma Evariste Ndayishimiye ye do farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmaaya munumunu da bɛɛ min bolo ale de kun sera farafina tɔnba Union Africaine mɔ ni Macky Sall ka kanbɔli ye ko farafina tɔnba Union Africaine ka dɛmɛ tuma min na a sera n'a ye diɲɛseregɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso la Burundi jamana ɲɛma a ko kun min y'a to ale ye Macky Sall sugandi o ye baara ɲɛdɔn min bɛ a la diɲɛseregɛnani bina k'u kan k'o y'a sugandi kun ye nka maso min caman y'a jira k'a fɔ Evariste Ndayishimiye ye Burundi jamana ɲɛma ni farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmaaya munumunu da bɛ bolo bi k'a y'a dabɔ a yɛrɛ ka jate dɔw de kama n'a sera ka Macky Sall dɛmɛ k'a kɛra diɲɛseregɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa ye o na kɛ sababu ye ka dayɛlɛ Burundi jamana ye a ka se ka jɛɲɔgɔnya kuraw n'u don ani jamanaw cɛ a dɛsɛ bɛ ka jɛɲɔgɔnya don ani jamanaw minnu cɛ walikele cakɛdabaw minnu cɛ n'o bɛ se ka kɛ nafa ye Burundi jamana mɔ ko nka ko Burundi jamana ɲɛma a sina ka to a kelen na farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ ale de y'a ɲɛmaaba ye bi Gabon jamana ɲɛmaw ye yɛlɛma kura don Gabon ka denya cogoyaw la jamana lakodɔn sɛbɛ n'o ye nationalité ye karadan tɛ o sɔrɔ cogo yɛlɛman bɛ bi Gabon jamana kɔnɔ wa don bɛ bala ka ban k'a sabu kɛ a lasera jabarani kunnafoni diso la ka ban Gabon ma ɲɛmaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ laɲini de ye Gabon ka denya faamuyabaliyaw minnu bɛ a da fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ yen nka maa caman bɛ ka ɲugun sariya senkura ninnu na minnu bɛ tali kɛ jamanadenya cogoyaw la Gabon jamana kɔnɔ sariya senkuraw minnu b'a da fɛ maaw ka fɔla minnu fɛ ko tɛ a bɛ jamanadenya lakodɔn sɛbɛ sɔrɔli gɛrɛndɛ wa min ma bɛn o maaw mɔ ko in yɛrɛ kɛli lɔ o ye k'a fɔ wasabulon min ni o kan ka sigi ko kan wasadenw ka baara k'a kan jamana ɲɛmaa ka sɔrɔ k'a tɛgɛnɔ bila ko in kɛra k'a dankɛnɛmaya k'a sɔrɔ wasadenw bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la wasaden tɛ wasabulon kɔnɔ Gabon jamanadenya a sariya sen 45 n'a ko ni ma ɲɛ k'i bɛ kɛ jamanaden ye k'i to jamana dɔ denya la o bɛ kɛ ni jamana ɲɛmaa kelen de ka diɲɛ ye jamana ɲɛmaa kelen ka diɲɛ o tɛmɛnen kɔ ni kun ye jamana wɛrɛ den ye i dunanama Gabon k'i bɛna kɛ Gabon jamana den ye n'i kɛra ye k'a daminɛ e la ka na se e denw ma i bɛ minnu sɔrɔ k'i to Gabon ka denya la diɲɛti kɛ n'a ye olu k'u kanbɔ Gabon jamana jɔyɔrɔbaw nɔfɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaya ɲinini walikelen minisiriya kɛli walikelen cakɛda ɲɛmaayaw minnu bɛ se k'i se jamana ɲɛmaa fɛ diɲɛ mɔ o cogoyaw min filɛ o ye caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ ani sariya tɛ taa sariya dɔ fɛnɛ kɛmɛ ka gɛrɛndɛ ɲɛsin hali bi Gabongaya mɔ k'a fɔ ni ma ɲɛ yɔrɔ dɔ la k'i bɛ kɛ Gabon jamana den ye f'i bɔkolo bɛɛ lajɛlen ka kɛ Gabon jamana ye ka na se i yɛrɛ mɔ maa caman ko i ma hakili don yɔrɔ sɔrɔ o rɔ k'a sabu kɛ bi tile in na ko diɲɛ tɛmɛn bɛ o mɔ Gabon jamana den dɔw ka fɔ la sariya sen 64 kɛmɛ ka gɛrɛndɛ wɛrɛ ɲɛsin Gabon ka denw mɔ i bɛ se ka bɔ Gabon ka denya la n'i kɛra maa ye k'i dara ko cayara jamana ɲɛmaa nɔfɛ k'i yera ko la walikelen ni jamana ɲɛmaa y'a ye k'a fɔ i bɛ ko la ko min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana sigiya sen sabara kɔnɔ ka fanga bi k'i ka jamanaden lakodɔn sɛbɛn bɛ se ka ndaraki la k'i bɔ Gabon ka denya la
Iran jamana ye diɲɛ di tajidoni nguru muga ɲɔna mɔ u ka tɛmɛ ni Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo ye kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump de da. Donald Trump min bɛ k'i yanga fa bɛɛ lajɛlen la ko a ye Iran jamana filenkolon di k'a da kolon di ko cogo foyi tɛ Iran jamana bolo bilen. Nka Iran jamana de nane filɛ nin ye diɲɛ di a mɔ fɔ a yɛrɛ bɛ ka bɔ k'o fɔ a nisɔndiyalen ko Iran jamana ɲɛmaw ye tajidoni nguru mugan ndɛmɛ ni daga Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo fɛ. Donald Trump ko Iran jamana u ye deli kɛ an mɔ n bɛ se k'a fɔ bonya don ka ɲɛsin an mɔ tajidoni nguru mugan u ye diɲɛ di o ka tɛmɛ Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo fɛ ko tajidoni ngurunbaw don minnu bɛna Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo latɛmɛ wa k'u tɛmɛni bɛ daminɛ ntɛnɛn sɔgɔmada yanfa in fɛ. Donald Trump ye nin kɔrɔfɔ fɔ ka to pankuru kɔnɔ a bɛ ka bɔ a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔyɔrɔ la Dagabanasu la min bɛ West Palm Beach Floride de kɔnɔ Washington duguba dafɛ. Nka o fɛnɛ dafɛ Iran jamana wasabulon kɔnɔ wasadenw y'a jira k'a fɔ don nataw la sariya sen dɔ bɛna dajira min donnen bala bi a diyagoya tajidoni nguru nka n'u ma ɲa tɛmɛ kɔ Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo fɛ. Tɔrɔmɔɲɔ dɔ ka sara Iran jamana ye kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Iran jamana wasaden dɔ de da min ɲɛsin bɛ wasabulon kɔnɔ. Iran jamana a politiki kow mɔ diɲɛ seleke naani bina k'u ka ani lakana ko n'o ye Ala ye den Bouroujerdi ye. A ko f'a ka si dɔ bɛɛ fɛ k'a fɔ Iran jamana ka se de bɛ boli Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo kan. O tuma u b'a fɛ ka labɛnkura bila sen kan. E maa o maa n'i b'a fɛ ka tɛmɛ n'i ka tajidoni nguru ye wali kelen jagofɛn doni nguru sariya sen dɔ bɛna bila sen kan min b'a diyagoya i ka tɔrɔmɔɲɔ sara Iran jamana ye. Mars kalo tile 26 tɛmɛnen wasabulon fɛnɛ kɔnɔ jakolo min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma o ɲɛma Mohamed Reza Rezaï Kouchi ale kun y'a jira k'a fɔ sariya sen dɔ labɛn bɛ sen na min bɛna dajira wasadenw na ka wari sarali bi tajidoni nguru nka u tɛmɛn dɔ Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo fɛ. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kɛlen k'o mɛn a ko n'a kɛra kɛfɛn ye k'a b'i fu siri o da la k'a ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ k'a kɛli na teliya a fɛ ko hali maaw tɛna bɔ a kalama ko miniti 2 dɔrɔn. Wall Street Journal kunnafoni di so o kun y'a jira kɔsa in na k'a fɔ sigikafɔ min bɛ sen na teri jamanaw sababu la Ameriki jamana ni Iran cɛ ko Iran jamana ka laɲiniw nɔ k'a kɛn bɛ ka nin don a rɔ k'a fɔ don nataw la sa Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo tɛmɛ ni tajidoni nguru fɛ tɔrɔmɔɲɔ de bɛ sara i n'a fɔ Misira jamana Egypte ko a j'i bolo min bɛ wele ye ko Canal de Suez o bɛ wari minɛ kurun dɛmɛ dɔ la cogo min Iran jamana fɛnɛ b'a fɛ k'a kɛ ten de. Arabula kɔnɔ na Iran jamana dafɛ Ameriki jamana kɛlɛcɛ ka ca ba 50 ye bi. Ameriki jamana kunnafoni di so New York Times ka fɔ la a ko bawo kɔsa in na Ameriki jamana kɛlɛcɛw n'o ye Marinesiw ye o 2,500 de nana minnu yɛrɛw bɛ Iran jamana dafɛlaw la o bɛ 2,500 bɔ ko n'i ye jate yɛrɛ bɔ min farala ba 50 kan o ye ba 10 ye wa ba 4,500 min fɛnɛ bɛ Ameriki jamana kɛlɛkɛ kurunba kɔnɔ n'o ye USS Gerald Ford ye o n'o tɛ kelen ye. New York Times kunnafoni di so ka fɔ la Mars kalo camancɛ tasuma balala ka mana kɛlɛkɛ kurunba in kɔnɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔ la fɔ k'a diyagoya ka a bɔra ko a j'i bolo kan min bɛ wele ko Mer Rouge ni ka fan wɛrɛ ma wɛn Croatie yanfanw fɛ nazara la jango lalilali dɔw bɛ se ka kɛrɔ o fɛnɛ dafɛ Ameriki jamana de dɔ Ameriki jamana yɛrɛ lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu ɲɛsin bɛ kunnafoni ngɔmɔ Ameriki jamana surasiya kɔnɔ service de renseignement a ma ɲɛma kɔrɔ Scott Reuters ani Rusila kunnafoni di sira tasi ka baro senfɛ a y'a jira k'a fɔ Donald Trump da yɛlɛ ka tugu a kan bɛ ko a ye Iran ka ko ban ko nka Iran ka ko tɛ se ka ban ko maa ka da o la ka Iran jamana to mugu fili la bani Israɛl kan a ko ni a ye ɲininka ale ma se ka Donald Trump ka kuma bɛɛ sebaya fɔli faamu k'a sɔrɔ Iran jamana bannen don a ka dɛsɛ mɔ. Donald Trump bɛ ka jira k'a fɔ a ye sebaya ta Iran kan ka ban k'a bɛ se k'o fɔ datigi sago b'a da rɔ. Scott Reuters a ko a bɛ maaw lasɔmi
fengelena Donald Trump be se ka fo cogo jumɛn k'a ye sebaya ta Iran jamana ka a bara ta détonateur Mozo ko a ji bolo o datugu mɛ a ko ni Donald Trump ko k'a ye sebaya ta Iran jamana ka tila k'a ye ko essence sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ dongo don Amérique jamana kɔnɔ Amérique jamana denw mɔ k'a bɛ jagoya maaw ka u ka se ka don Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka kɔrɔfɔ o rɔ k'a fɔ a bɛ ka sebaya ta Iran jamana ka ko kuma nangi dɔ fɔ u don. Amérique jamana ɲɛmaw ye diɲɛ di Rusila jamana tajidoni nguru dɔ mɔ a bɛ se ka se ni taji ye Cuba jamana kɔnɔ ka dɛmɛ don Cuba jamana mɔ. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Amérique jamana kunnafoni diso New York Times de la Rusila jamana tajidoni nguru bɛ ka taa Cuba ni taji baruko 770 ye ani Cuba yɛrɛ dangandaw cɛman ɲamle kunnafoni diso ka fɔ la ni taji in kɛra sefɛn ye Cuba ana ŋwɛninba bɔ Cuba jamana denw sen la bawo kabini Donald Trump donna u ni taji lasɔrɔli cɛ lapitaninsow la denw bɛ ka sa cogo min u bɛ ka sa ten maakɔrɔw bɛ ka sa cogo min u bɛ ka sa ten ka sabu kɛ kuranko naɲa bɛ Cuba jamana la nka Donald Trump yɛrɛ ka taa se surasiya ɲɛmaya so mɔ ani surasiya minisiri so ani minnu yɛrɛ ɲɛsin bɛ jikana lakananiw mɔ Rusila kunnafoni di sira ma se ka kɔrɔfɔ sɛmɛn diya olu si fan fɛ u bɛɛ y'u da k'u bonbo ye nka Rusila tajiko minisiri ni o ye Sergei Sivilyov ye ale de kun y'a da kunnafonidilaw tulo kan k'a fɔ Rusila jamana bɛ ka hadamadenya dɛmɛ ɲɛsin hali bi Cuba jamana mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni taji ye Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a bɔtɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a ka dagabana du la Florida Washington dafɛlaw la a y'a jira kunnafonidilaw la pankuru kɔnɔ k'a fɔ Cuba jamana ana degun ye a ɲɛna don nataw la nka Amérique jamana laban na ye a dafɛ ka degun in da ka bɔ a kan a y'o fɔ dimanche mars kalo tile 29 a ko Cuba jamana bilama ye jamana binnen ye jamana min bɛ ka dafiri wa k'a tɛ mɛn bilen ko sɔɔni k'a bi dafiri wa Amérique jamana na laban ka na wuli k'a jɔ a ko Cuba jamana den minnu ye Cuba jamana bila ka sabu kɛ Cuba jamana fanga ka gɛrɛndɛw ye ni olu bɛ Amérique jamana kɔnɔ bibi na k'u kɛ pewu ko sɔɔni ko Amérique jamana ɲatɔ don u mɔ u ka segin ka na Cuba jamana kɔnɔ ka Cuba jamana jɔ kura ye ko Amérique jamana n'o kɛ Cuba ka denw ye minnu siranna Cuba jamana fanga gɛrɛndɛ ɲɛ ni ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Amérique jamana kɔnɔ mars kalo tile 27 tɛmɛnen Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a jira kunnafonidilaw la k'a fɔ Iran jamana tɛmɛnen kɔ a da bɛ Cuba jamana de la nka a bɛna kɛ kɛcogo min na a ma ɲɛfɔli kɛ maa ye o kan. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn don n'a nataw la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.